Jabarani sugandiba Mali kono ani Mali koka ayo bisimila aka kunnafoni wala kere kan bamanakana bi kunnafoni la kuma bawla amala duniya ka fo an ga chamache fanga manyema asimi kuita ay tagamake kata mobti region konnana ya saka demedo mama dumuni ko nasraka musoka nasa segi okon ni sonjalen do bi ko sobe ko sababu yake do kon bora sogo ko ni war konna sogo buma aleklu o trake ke meduru an biore koloma aleklu o trake ke menani an biore haiti jamana kuna fulla munyu uka jamana nyamaye alekon tana ko sababu yake ba machi mado ko ni ka wala ce juguye afurumuso ale banana ko sobe ame wakati ni muna abikena tigla mawka buluka nini kunye kuna fununa kuma boye wala chama ameno buluda au yetisani kuna funyani numbela jilenka ga yani uche ame hakito nyini ke obela jilefe ko sababu yake kuna fundi temenuna anye dati mun konfo ajirala ka fo flikume an ka yorola nabi ame zulukida kalo kle muga an wolovla konna hijira samba kile kemenani an binan nifla an ce an subhanallah kadunga fa sabati onka jamana kono obara okon damne na hanga chamache fanga manyima ere konife ayaka panguru tani kata chongo mobti region ere konnana ani anofe ma chama ya sa balo obeseka di yemo ma chuga amna kere nyana mambulu beno ni balo ko be ula ya sa kongo kana ke mashi sababu ya onka jamana ere konnana anga chamache fanga manyima colonel Asimi Goita achune mobti region konnana akumbera mobti ere meri ere konife ni atoko ko Isa Kansai ani anofe ma bela jelina we bara hondamne dugumu yere la kere nyana quartier mun konnana oto ko village kan mufti kawfeno maimuna kulibali abina wala chama kanyaka anga jamana chamache fanga manyema colonel Asimi Goita ale tagamake ni kata mopti marabulula agani tagama insinfe akelen tumte ani anofe mo chama tumenyo fe keren ni la ministru asira mopti kawfeno ka beni so mara fe nega nyetan wati ajiginin ko ka bo avion konnala akumbe na mopti gouverneur fe fukata se colonel major Abass Dambelima o kofe Mali jonjon dongli mi tumbala kada ayo ofu kosebe akan tagama bayin kumte dobere anga jamana yere maminu ni ulube nino keren ni la minu ni ulube anga marabulu konnala geleya sera ulumunuma baloko geleya ni ngasika demeke ka nyeshi uluma o senfe anga jamana gouvernement ale deme soro ko kanje kulu mawfe nu uye fere bela jelenke ka balo bake balo mi ni ubina nyeshi fantan doma anga jamana chama se fanga manyema colonel Asimi Goita aselen ko mopti marabolo la aya jira ka fo kuna fundila munu tumbe no ko ni baraba mini ablale flesinga ko aba nyini anga jamana ministri nyema herefe aka fere bela jelenke ni balo ni bise ka kla klinia konnala ani anyeshina mamunuma ulu bise ka soro lafia konnala to gamna o baraw ulu kurumo karli ni abe fo mako cérémonie de lancement o damne o kera colonel Asimi Goita fe o senfe aya jira kuna fundila wala ka fo ko ni baraba mini ablale flesinga kibina e ka fo ko anga jamana yere ma chama be no minu ni olu koni se fosi tuye nu mo be demela to ya bela jelena anga jamana yere fantan na ni bela jelena wole la kanga jamana nyema atena zikito ya shila kadi manunu naje ayesira di balo kanga kla to ya mina keren yela mumina nyeshi mopti marabuloma banjangara douanza balo mumina kla yino san 2021 konna la akoni moblu bela jelen willa ale yere nyena yino o kofe colonel Asimi Goita ale koni ye 70 colonel major Abass Dambelima ni abofuma ko borde de réception min ba yira ka fo ko balu nunu koni sira yinino no beti jo fo nyoma fen toni bakele adike meshegi mbunyankula ayo o seben koni di ni colonel ko folema minu ni o bina nyeshi mopti jene tenenku fo kata se yuwaru ma minu ni ulube balu ko desela o bina nyeshi uluma baraba en keneka fen betalike franci la sigide mi ni o be Mali konnala ni ato e Joël Meyer balo toni ba kononton ani ke meshegi ni biorni sabami ni o bina nyeshi banjangara marama ko o baraw bela jelin koni tara anyemo ya kadi ye marabulu yere gouverneur ma banyimage jekolo mini obewele ko pam oluka ma kerengre ni fene tumbe ni kene ko folenka ni otore sali hoydok balo toni ba saba ani
kɛmɛ naani tan ani kɔnɔntɔn min ni o kan ka di duwanzan mara maaw ma o dira nin jɛkulu kofɔlen maaw fɛ ka ɲɛsin duwanzankaw ma o bɛɛ kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko balo tɔ min ni o bɛ ti i jɔ fo tɔni 43 bɔɲɔgɔnko la ni o bɛ tali kɛ saɲɔ malo fo ka taa se keninge ma ko olu bɛna tila jamana fantan a naani maa tɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala baloko dɛsɛ bɛ maa minnu na ani se tɛ minnu ye o kibaruya la sera kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka jamana minisiri min ka baara bɛ ɲɛsin lakanakow la dumuniko la nin bɛɛ kɔfɛ Eredouane Aga Mohamed Ali ale ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ Eredouane Aga Mohamed Ali a y'a jira k'a fɔ ko halisa ko balo tɔ ko o bɛ to balo tɔni 37 bɔɲɔgɔnko ye ko kɛcogo bɛna ɲini o fɛnɛ la nin bɛɛ kɔfɛ a ka ɲɛfɔliw la a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati na i n'a fɔ bi k'a bɛ taa se fo maliyɛn maa 5 bɔɲɔgɔnko ma minnu ni dɛmɛ kan ka don olu ma baloko ta yɛrɛ fanfɛla la o kɔnɔna la k'a bɛ taa se fo maa 1 ani kɔ la minnu ni olu kɔni bɛ baloko dɛsɛ kɔnɔna la a jugumanba wa ko olu fɛnɛ mago bɛ dɛmɛ la joona ko ni ye Tombouctou ale ni Tawudeni mara ta k'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ a bɛ taa se fo maa 150 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu kɔni mago bɛ balo la ko bɛɛ kɔfɛ kɛlɛ ye maa minnu fɛnɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la k'olu fɛnɛ mago bɛ dɛmɛ la a ko Gawo Kidal Menaka k'a bɛ taa se maa 300 ma minnu mago bɛ dɛmɛ la Mopti mara bolo la maa 600 olu mago bɛ dɛmɛ la ko wa ko maa 300 wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ tuguni minnu bɛ tila marabolotɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko nunu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni mago bɛ dɛmɛ la o de la ko u ko bɛ wele bila jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnniyala baɲumankɛ jɛkulu minnu bɛ se k'u dɛmɛ cogoya min na ka fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka nunu jukɔrɔma tintin u ka bɔ ni gɛlɛya nunu kɔnɔna la baɲumankɛ jɛkulu min bɛ wele ko PAM olu ka maa ɲɛma tun bɛ nin kɛrɛn kan ale y'a jira k'a fɔ ko ni ye nin gɛlɛya nunu bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn caman b'a la ko a dɔ ye wagati yɛlɛma ye dɔ bɛ tali kɛ basigibaliya min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se crise min ni o b'a la gɛlɛya fo ka taa se gɛlɛya fasuya bɛɛ lajɛlen ma kana coronavirus bana far'o kan ko nunu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛ sababu ye kana ni baloko dɛsɛ ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la a ye hakilina in fo kosɛbɛ hakilina min ni o kɛra sababu ye ka nin baaraba in bila sen kan minnu bɛna kɛ sababu ye ka adamadenw dɛmɛ u ka baloko gɛlɛyaw kɔnɔna la nka a y'a jira k'a fɔ ko ni ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ saba saradala ko 2 dɔrɔn olu de bɛna ɲina ni dɛmɛ in sɔrɔ a tilala k'a fɔ ko a bɛ seereya di maaw ma k'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan gurupu dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa baloko yɛrɛ bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogoya min na nin baloba min ni a dira yaasa ka se ka marabolo dɛmɛ ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen u ka bɔ baloko gɛlɛya kɔnɔna la o baaraw koromokarili ni o ye cérémonie de lancement ye o ko bannen an ka jamana camancɛ fanga ɲɛma Asimi Goita ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka wuli ka don Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔna la ka taa foli bila dugulenw na kɛrɛnkɛrɛnniyala ani dugutigi yɛrɛ kɔfɛ a y'i kunda Mopti marabolo gouvernorat kan ni ani dugulenw fo ka taa a se jamana kɔnɔden tɔw ma an'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye o yɔrɔ la jateminɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ ko o senfɛ ko a kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen fu ye fɛɛrɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ mara koɲɛw kan ani ka siraw yirila sira minnu ni u ka kan olu tagama yaasa an ka jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ ni gɛlɛyaw kɔnɔna la cogoya min na I n'a fɔ n tun y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na kunnafoniw la kumabaw la mun ye muso ka nasansɛgi ko ɲini ale nisɔndiyara bi kosɛbɛ ko sababuya kɛ dɔ kɔni bɔra sogo yɛrɛ piri la o nɔ yɛrɛ kan mun ye ministre de l'industrie et du commerce ale ni industrie maa ɲɛma u jɛra k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnnen dɔw kɔni kan mun b'a jira k'a fɔ sogo yɛrɛ buma ale kɔni kilo o taara kɛ 560 ye koloma ale kilo o kɛra 460 ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nisɔndiya kɔni sɔrɔ sogo ko n'a nasira yɛrɛ kan Asta Ture ale ni Musa Jalo olu ye tagama in kɛ ni ɲɔgɔn ye kunungo doni dɔ jiginna ka bɔ maliden bɛɛ lajɛlen kun ka sabu kɛ fɛn min ye jamana ɲɛmaw ale ni busew ka sɛndikaw ye u ye bɛnkan dɔ kɛ sogo sɔngɔko la nin bɛna kɛ lafiya bɔda bɛɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma busew ka sɛndika ɲɛmɔgɔ ale ye busew tɔw bɛɛ lajɛlen wele u ka nin bɛnkan ninnu la sabati min bɛna na to sen na fo kalo 2 bɔɲɔngo ni y'an busew kan ye Bamakɔ sɛndika 2 farala ɲɔgɔn kan u ni gouvernement ka ɲɔgɔn ye ni tile dama in kɔnɔ bɛn kɛra mun na an bɛn'o de fɔ aw ɲɛ n'o ye sogo sɔngɔko ye a kɛra sababu ye ko ka sogo jigi gouvernement y'an dɛmɛ ani an jɛra k'a fɔ an bɛnna mun na sisan nɔ sogo misi sogo a koloma k'a feere 460 sogobu n'o ye misi sogo ye 500 ani dɔrɔmɛ 60 o bɛ feere Bamakɔ sugu fan bɛɛ ani Bamakɔ Lamini ani Kati o ye an b'o ɲini boucher bɛɛ lajɛlen fɛ k'o yira k'a fɔ nin ye syndicat 2 ka bɛnkan ye nin ye boucher bɛɛ ka bɛnkan ye ani gouvernement cɛ a bɛ daminɛ le 12 ntɛnɛn nata baara in bɛ daminɛ o la
ala sago sago. Ministre mi ka bara ɲɛsinnen do balemali ale ni jagoma an ka jamana kɔnɔna la. Ale ye folini tanu ta ka bila ka ɲɛsin bouchers ka syndicat fo ka taa se association de consommateurs bɛɛ lajɛlen ma. Ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen ni jɛnna k'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka nɔbɔ cogo min na. A y'a yira a ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko u ye bɛnkan dɔw kɛ yaasa fɛn min ye siman sɔngɔ ye olu bɛ se ka jigin. U filɛ nin ye sogo ta kɛnɛ kan wa donna nataw la u bɛna fɛɛrɛ dɔw kɛ yaasa fɛn min ye da dumuni fɛn dɔw ye minnu kɔni sɔngɔ yɛlɛnen ka se ka bɛnkan kɛ ka olu sɔngɔw lajigin yaasa caman bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔdenw ka tɔɔrɔya la cogo min na. O de kɔnɔna la a ko a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin bɛnkan sɛbɛn k'a sabati k'a bɔ a sira fɛ. Bɛnkan sɛbɛn min ni a labaraliw bɛna na daminɛ tɛnɛ nata ninnu na an ka jamana kɔnɔ. Jɛkulu min sigilen do jamana kɔnɔdenw yɛrɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma association des consommateurs. Ale ɲɛmɔgɔ nisɔndiyara kosɛbɛ nin bɛnkan sɛbɛn sɔrɔli la. A ye foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma fo ka taa se bouchers ka syndicat ma. Wulada na an consommateurs nisɔndiyara ka da kan gouvernement ana ka service technique effort fɛn fɛn kɛ u y'a kɛ an consommateurs de ye. Je pense journaliste fɛn fɛn bi yan ka se ministre ma ka se service technique fɛn fɛn bi yan ninnu a bɛɛ lajɛlen consommateur de ye. Nin kɛra an bɛɛ lajɛlen ni hali boucher yɛrɛ fana b'o fana kɔnɔna na. Donc an ta kun ye nisɔndiya foli de ye bi wulada nin na ka ɲɛsin gouvernement ma ka ɲɛsin gouvernement na ka structure technique bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an balima bouchers fana ma ani misi feerelaw olu minnu sera ka nin ko faamuya pour que dekun bɛ yen ŋɔni bɛɛ an consommateurs sen na ka ŋɔni sama ka bɔ a la. An b'a jigiya k'a fɔ donna nataw la nin bɛnkan sɛbɛn n'a ɲɔgɔnna dɔw bɛna kɛ yaasa fɛn min ye da dumuni fɛn dɔw ye sɔngɔ jigin bɛ se ka kɛ olu fɛnɛ na cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛnkan sɛbɛn ninnu a bɛna lasabati an ka jamana kɔnɔna la tɛnɛ nata n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 12 ma. An ka ministre délégué mun bɛ yen nɔ an ka baara kɛ hukumu kɔnɔna na fo ka taa se mɔni yɛrɛ kɔɲɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ni a tɔgɔ ye Yuba Ba a ye tagama kɔni boloda tɛmɛnen na yaasa ka taa ɲɛda an ka bagan marataw kan k'u lajɛ u bɛ lahalaya mun na u ni lakana mun ka kan fo ka taa se kɛnɛya nasira ma n'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don u fɛ. Kabini ale kɔni sigira a ka mara la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bala ka taama caman kɔni boloda baganko ale ni mɔniko yɛrɛ olu ɲɛnabɔli kama kɛrɛnkɛrɛnnenya camancɛ fanga yɛrɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli yɛrɛ kama. Asa Mayiga an ka jigin ale ka seerew lajɛ. Minisiri mun kɛrɛnkɛrɛnniyalen don an ka bagan mara fo ka taa se mɔni minisiri yɛrɛ kɛrɛfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ministre délégué ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Yuba Ba a yirala k'a fɔ ko tɛnɛndonya kɔnɔna ale ye tagama kɛ ka taa se an ka bagan furakɛlaw ka soba dɔw yɛrɛ ma anw ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se an ka mɔnikɛ soba ma n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale de la pêche a kɔni ye nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ anw ka jamana kɔnɔna la a ka tagamaw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ministre délégué Yuba Ba ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye cɛmancɛ fanga maaw yɛrɛ kelen don ka baara minnu boloda u ka nin wagati ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o dɔ bɛ tali kɛ ka lakana yɛrɛ sabati anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ka yɛlɛma don politikiko sira fɛ o ni cakɛdaw yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko réforme politique et institutionnelle jamana marako ɲuman walasa basigi bɛ se ka na cogoya min na n'a bɛ fɔ o ma ko organisation de la bonne gouvernance a kɔni da magara nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na a ka tagama kɔnɔna la ministre délégué Yuba Ba a y'a yira k'a fɔ ko ale ka cakɛda kɔni kelen don ka baara caman bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagan mara ni mɔni yɛrɛ hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye bagan mara ye fo ka taa se jɛgɛ maraw ma ni olu yɛrɛ kɔni donna ba la fɛn min ye kɔngɔ ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la o de la a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kuraw caman kan ka bila sen kan ni domaine ninnu kɔnɔna la k'u dɛmɛ ka tila ka formation kɛ a baarakɛlaw yɛrɛ kun walasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ wasa ye cogoya min na a y'a yira k'a fɔ ko bagan maraso fo ka taa se jɛgɛ maraso ma n'a bɛ fɔ olu ma ko unité de production ka na ni olu kura ye anw ka jamana kɔnɔna la ka subahana mansiw yɛrɛ kɔni sen don baaraw fana kɔnɔna la fo ka taa se baganw ni jɛgɛw yɛrɛ feereko ɲuman ma walasa a baarakɛlaw yɛrɛ fana bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ dɔ bɛ bɔ baarako gɛlɛya la anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na a da sera olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma fo ka taa se ka fɛɛrɛw fana bila sen kan walasa fɛn min ye bana jugu ye o kana se ka baganw yɛrɛ minɛ ministre délégué Yuba Ba ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye mɔni ko n'i y'a jateminɛ ko 100 sara la ko yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden hakɛ min bɛ o baara kɛ ko bɛ tali kɛ maa 7 o n'a kunkanfɛn de la
Ayrala k'a fɔ ko mɔni kɔni bɛ kɛ anw ka jamana fanfɛla minnu na ko bɛ tali kɛ office du Niger, Delta Central du Niger fo ka taa se Selenge baraji yɛrɛ ma. Wa mɔni ninnu caman bɛ kɛ kɔ kɔnɔnaw la, ba kɔnɔnaw la walima ba bolow yɛrɛ la. Ni o dɔ bɛ tali kɛ Bani, Bahoyi fo ka taa se Suru yɛrɛ ma. Ayrala k'a fɔ ko kɔrɔnfɛla marabolo n'o bɛ tali kɛ Gao, Tɔnbɔkutu ko olu fana kɔni bɛ jɛgɛ caman de mɔn ka di maaw ma. Fɛn min ye mɔni soba ale ɲɛmaaba anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko directeur national de la pêche. Ale y'a yira k'a fɔ ko jɛgɛ mara n'o ye pisciculture ye ko kɔni bɛ tali kɛ jɛgɛ suguyaba 3 de la n'a bɛ fɔ o ma ko Claris, Tilapia o ni Heterobranchis. A yirala k'a fɔ ko san 2020 wagatiw la jɛgɛ hakɛ min yɛrɛ kɔni mɔnna anw ka jamana kɔnɔna la ko bɛ tali kɛ jɛgɛ tɔni 7 a n'a kunkanfɛn de la. An ka minisirisoba min bɛ yen nɔ musolakaw ani denmisɛnnilakaw lafasali kama u ye sigiba kɛ an ka CCB yɛrɛ kɔnɔna na. Sigi in kɛnɛ kan maa welelen o tun ye an ka diinɛ maa ɲɛmaaw yɛrɛ fo ka taa se jɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ musolakaw olu lafasali kama k'o sababuya kɛ dansago wale mun yɛrɛ bɛ kɛ ka u sɔrɔ ka se k'u ka hakɛw yɛrɛ dɔn cogoya min na. Maimuna Kulibali a bɛ walawalali kan y'a kan. An ka jamana minisiriso min sigilen don muso den ani denbaya ka ɲɛtaa sabatili la ni o ye promotion de l'enfant et de la famille ye. Olu kɛlen bɛ ka programme mun kɛrɛnkɛrɛn k'a bila ka ɲɛsin bingani waleya min ni o bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma. U n'u dɛmɛbagajɛkulu ni o ye plan international ye. Alamisadenw olu kɔni ye lajɛrɛba kɛ an ka lajɛrɛsoba la CICB. U ni an ka jamana maa minnu ni olu ka koɲɛw ɲɛsinen don diinɛkow ma ani jɛkulu min ni olu ɲɛsinen don musow ka hakɛw sabatili ma. U ni baara in kɛra olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛkɔrɔ. U kelen bɛ ka nin baaraba in bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni o bɛ tali kɛ ka to ka kunnafoni di kɛ walasa fɛn min ye bingani waleya ye o ɲɛsini bɛ se ka bɔ musolakaw ma cogoya min na. U ka baara in kɔnɔna la u tun b'a fɛ ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ jɛkuluw ɲɛna ani jɛkulu minnu ni olu bɛ musow ka hakɛw sabati u ka se ka wuli joona k'u ɲɛsin bingani waleya min bɛ ɲɛsin musolakaw ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka se k'o kɛlɛ. Wa u ka tila ka kɛ maa ye maa minnu ni olu bɛ kɛ yɛlɛmali ye yɛlɛmali minnu ni o bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin violence basée sur le genre ma. Shaka Magasa ni ale tun ye minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsin muso ni du ni denbaya ka ɲɛtaa sabatili ma o ka nɔnabila min tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Shaka Magasa ye. Ale ye ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ wagati min i n'a fɔ bi ko bingani waleya min ni a bɛ ta ka ɲɛsin an ka musolakaw ma ko o ye maa jɔrɔkoba ye wa ko an ka jamana gouvernement ko kɔlɔlɔ min b'a kɔnɔna la ko ɲɛsin kan ka kɛ ni waleya ma togoya bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka a kɛlɛ ko wa ko a bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye fɛnɛ ka ɲɛsin an ka jamana yɛrɛ kɛnɛya kow ma. A ko sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu bilala sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ta fanfɛla la Mali kɔnɔna la ni o ye EDS V 2018 ye ko kɛmɛ sara la sara 45 bɔɲɔgɔn ko n'i y'o ta musolaka minnu si b'a ta san 15 ka taa se san 49 ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin bingani waleya ninnu bɛ ta ka ɲɛsin olu ma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la. O kɔfɛ a ko n'i ye muso fɛnɛ ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la sara 49 bɔɲɔgɔn ko k'i bɛna ye k'a fɔ ko bingani waleya dɔw fɛnɛ bɛ ɲɛsin olu ma a bɛ fɔ minnu ma ko violence émotionnelle a dɔw bɛ tali kɛ hakilinaw kan dɔw bɛ tali kɛ farikolo yɛrɛ binganiw la a dɔw ye hakilinaw fɛnɛ ye. O bɛɛ kɔfɛ ko a bɛ taa se kɛmɛ sara fɛnɛ la sara 68 bɔɲɔgɔn ko o bingani waleya minnu ye farikolo ta bingani minnu ye hakilina ta fanfɛlaw ye ko a fanba bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ dɛmɛ ɲini togoya si la u b'u sigi n'u ka tɔɔrɔyaw ye. O kɛra sɛgɛsɛgɛli dɔw senfɛ san 2018 la Shaka Magasa ka fɔli la halisa a ko n'i ye furu fɛnɛ jateminɛ k'a lajɛ kɛmɛ sara la sara 53 bɔɲɔgɔn ko olu caman bɛ kɛ ka kɔn san 18 ɲɛ kɛmɛ sara la sara 18 ko o fɛnɛ bɛ kɛ ka kɔn san 16 ɲɛ ko n'i y'a ko bɛɛ lajɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ san 15 ka taa se san 49 bɔɲɔgɔn ko de la. Jɛkulu min bɛ wele ko plan international Mali o directeur tun bɛ a kɛnɛ kan ale ka laseliw la ale ko bingani waleya min ni o bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma ko nin kan ka kɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen kɔni kunnadonni ye ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ani lalalatigiw o ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ani dɛmɛbaga fɛn o fɛn bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ musolakaw ka hakɛw sabati ko nin kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛlɛ kun ye walasa ko dan bɛ se ka sigi ni waleya jugu in na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na a fɔ sigi ka kɛ ka hakilina miiriw kɛ ani ka kunnafonidiw kɛ ko o kunnafonidi fɛnɛ caman kan ka kɛ ni waleya in bɛ ɲɛsin bogotigini ani muso minnu ma walasa u fɛnɛ bɛ se ka nisɔndiya u ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna la i n'a fɔ maa tɔw. O de kosɔn plan international Mali maaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni nimisi wasalen don kosɛbɛ ka d'a kan ko nin n'a ɲɔgɔnna sigiw ko u na se
bɛ se ka kɛ sababu ye nin baara in bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na o la a ye foli ta ka ɲɛsin u ka partenaires bɛɛ lajɛlen ma ani maa minnu kɛra ni hakilina ninnu tabaga ye fo ka taa se musow ka hakɛ sabatibaw ma a ko ale ka baarada jɛkulu kɔni labɛnnen don wagati bɛɛ lajɛlen na ka n'a baara ɲɔgɔnnaw jukɔrɔman don diinɛ jɛkulu ɲɛma min ni o kun b'a kɛnɛ kan Tierno Adi Cham ale ko ale b'u fo kosɛbɛ u ka ni o bɛ kɛ sababu ye ka musow ani bogotigininw lakana jabarani mafileba ni ne b'i dansigi aw ka suna kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na aw Mamudu bɛ ni aw bala kan lagɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔ Masina kɔnɔna na fo ka taa se Segu région bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce an sugandili la aw ka bɛ do